Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes frères et sœurs musulmans, bonsoir et bienvenue dans la citation du jour. Elle est la suivante. Le prophète, paix et salut sur lui, a dit: Les œuvres les plus aimées par Allah subhanahu wa ta'ala sont rendre un musulman joyeux, le soulager d'une peine, combler sa faim ou lui régler une dette, rapporté par Saïd Targhib. An b'a ye k'a fɔ an kuntigi Mamadu, kisi ni nɛɛma bɛ a ye, ale y'a yira k'a fɔ a ka kumakan sanumanw kɔnɔna la min lasera Sahib Targhib fɛ, ko baaraw la ɲuman mun ka di Ala subahana wa taala ye, o dɔ ye ko k'i silamɛ ɲɔgɔn la nisɔndiya, ka tila ka doni ta ka bɔ a kunna, walima k'a la dumuni, walima juru dɔ b'a kana a mɛnna, k'o sara ka bɔ a kan na. Ko ni o kɛra, o ka di Ala subahana wa taala ye kosɛbɛ. Aw ni ne, an b'a ɲini Ala taala fɛ, Ala ka nin jogoba ninnu kɛ an na ni sunkaloba in kɔnɔna la. Aw ni ne mun ka baara mana kɛ nin baara ɲuman ninnu kɛlen ka ɲɛsin i silamɛ ɲɔgɔn ma, a ka ca Ala fɛ, Ala ni jurumuw yafa wa tila k'i barajiw k'olu fana caya. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ, an b'a fɔ ɲɛna ko nin bɛ dasigi an ka bi citation du jour la, ka tila k'a fɔ ɲɛna ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonne rupture à nous tous.